fala ye jeli bazumanaba ko ni ala ye ko min kɛ maa ye ko ɲuman fara kojugu kan k'i ka ala minɛ ni o ye kabi furancɛla fanga sigira an fɛ yan fala ye ni fɛn bɛ yen maliden min bɛ kɔ kan maliden min bɛ mali kɔnɔ n'u bɛnna o kan ka sɔn ma ka ji min o kan o ye wolomasiri tabaw ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri an'u ka timinanja ka kɛ ni baara minnu kɛra ye fala ye bɛɛ tɛ ko bɛɛ bamananw ko fana ko min ye kɔɲɔmuso ye fala ye filɛbaa wɛrɛ b'a la min t'a cɛ ye koyi tiɲɛ don bi an ka jamana kɔnɔna na yan n'i ye fɛn o fɛn fɔ o bɛ gan dɔw la n'i ye laseli fɛn fɛn kɛ o ti bɛn dɔw ma bɛɛ lajɛlen n'i ka ko faamu cogo don sabula an ka cɛkɔrɔbaw ye min fɔ kɛlɛw ka ca fala ye n'an m'u bɔ ɲɔgɔn na an tɛ se ka sigi ɲɔgɔn fɛ sabula kɛlɛko ti ban i ni dɔ ma bɛ foroko la o kɔrɔ tɛ ko min ye jiko ye fala ye a ka taa kari ɲɔgɔn na o la n'o kɛra kɛlɛ tɛ ban sigi a tɛ nɔgɔya wa anw fɛ yan fala ye n'i bɛ kuma maaw t'i lamɛn koyi min ye i ɲɛda de bɛ lajɛ karisa tɛ wa a y'a ka kow daminɛ tuguni bi an bɛ taa mini wolomasiri tabaw min ye armée ye faso maa minnu jɔlen don k'u kɔ da ka kɛ tanta ye yaasa an bɛ se ka kisi cogo min na fala ye diɲɛmaa de ye jateminɛ kɛ k'a yira bi k'a fɔ ko min ye jamana 8 minnu bɛ yen n'olu ye UEMOA jamanaw ye fala ye ko bi in na ko Mali wolomasiri tabaw ye ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmadaw ye fala ye tɛgɛrɛ k'a fɔ armée kun wulikajɔ ni cɛsiri min kɛra maa ye katita kɛ k'a daminɛ san 2000 ale ni 20 utukalo tile 18 fo ka na se bi ma fɛn fila ma fɔ maa ye koyi armée ka wulikajɔ armée ka sinsin wa tuma o tuma min ye jamanakuntigi Asimi n'a bɔra fala ye a b'o de da maaw tulo kan min ye kɔkan maaw ye min ye diɲɛ seleke naani maaw ye min ye kɔlɔsilikɛlaw ye minnu ye ala an yɛrɛ fɛ yan bi maa fanba bɛnnen don min kan o ye armée ka wulikajɔ ye a ma fɔ a bɛɛ ka ɲi sa nka min ye baara min bɛ ka kɛ ni diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna ye fala ye a yirala k'a fɔ ko ɲinan san in kɔnɔna na ko Mali wolomasiri tabaw k'u kɛra fɔlɔ ye jɔnni b'i kɔ Côte d'Ivoire ale de ye filanan ye an ka jamana 8 in kɔnɔna na wa n'i ye ko in ta ka jateminɛ fala ye diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ bi ani farafinna kɔnɔ Mali ka jɔyɔrɔ yɛlɛmana koyi k'a sababuya kɛ nanzaralakaw ka jɛkulu min bɛ yen n'a fɔ ma ko fire power ale ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen don Amerikikaw fɛ yen olu de ye kimɛli kɛ ka jateminɛ kɛ k'a yira sa k'a fɔ wolomasiri tabaw bɛ diɲɛ fan o fan k'a bɛɛ lajɛlen lajɛ u ka hakɛw u ka minɛnw u ka baarakɛcogo u ka cɛsiriw u bɛ musaka min don k'o y'a to nin waati in na min ye Mali armée ye ale wulila k'i jɔ ni bilisi ni yɔrɔsara UEMOA jamanaw kɔnɔna fala ye ko n'i ye Mali ta k'a jateminɛ jamana min don musaka min bɛ ka don wolomasiri tabaw la o darawuli ka bon kosɛbɛ minɛn minnu bɛ ka san kɛlɛbolo minnu sigira sen kan kɛlɛtigi min ye waraba ye ka taa fara min ye fugakɛnɛ min ye dugukoloko ye fo kana se nin waati in na wulikajɔba minnu bɛ sen na ka se ka jamana lakana taji bɛ se ka don cogo min kabini san 2023 san ko min ye Mali armée k'a ye yɛlɛma kɛ koyi a bɛ kalan kɛ cogo min a bɛ denmisɛnninw dilan cogo min ye wolomasiri tabaw ye ka maakuraw ta ka don ka gun kɔnɔna na ka sɔrɔsiya yɛrɛ sigi bɔlɔ kelen kan ɲɛfilɛlan ka se ka sɔrɔ a la kimɛcogo ka se ka sɔrɔ a la jateminɛcogo ka se ka sɔrɔ a la sɔrɔsiw yɛrɛ donfini u kɛcogo u ka baara kɛcogo n'u binna kɛlɛdagaw la ni hakɛ mun ka kan ko nin bɛɛ lajɛlen de jateminɛna ka kɛ ni jamana ɲɛmaaw yɛrɛ ka wulikajɔ ye général d'armée Asimi ale ye ni min fiyɛ wolomasiri tabaw la fala ye k'o y'a to bi global power ni ale ye américain ka kimɛlikɛlan ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la wolomasiri tabaw ka gun kan o de y'a yira sa ko bi UEMOA jamana 8 na ko Mali ale de ye fɔlɔ ye Côte d'Ivoire ye dangan ye fala ye ni yɛlɛma in nana mun fɛ sa a yirala k'a fɔ sa ko min ye global power mɔgɔw ye fala ye u bɛ kimɛli kɛ ni fɛn 60 de ye o y'u ka sumanikɛminɛnw ye o bɛ tali kɛ mun na sɔrɔsi cɛ min b'i bolo i ka jamana kɔnɔna na i ka wolomasiri tabaw ka wulikajɔ kɔw la baw la ani sankolo la min ye musaka min i b'o don a la ka taa se sɔrɔsiw yɛrɛ bɛ sara cogo di u ka wari bɛ se u ma cogo di u ka denbayaw bɛ cogo di ani i bɛ wulikajɔ min kɛ ka ɲɛsin i ka dugu lakanani ma min ye minɛn minnu b'i bolo ko nin bɛɛ lajɛlen y'ala kunbabaw ye jamanaw ka nin bɛɛ lajɛlen jateminɛlen kɔfɛ sa a yira k'a fɔ ko Mali yɛrɛ wolomasiri tabaw ye yɛlɛmaba de kɛ yɛlɛma minnu n'a balila maa la kosɛbɛ k'o de y'a to bi diɲɛ jamanaw olu bɛ kimɛ cogo min wolomasiri tabaw gunda Mali taara ka don o la min ye jɔyɔrɔ min filɛ nin n'o tun bɛ Mali bolo fala ye fɔlɔ
anw tun ye filanan de ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la nka bi jateminɛw y'a yira sa k'a fɔ ko n'i ye kimɛli ta k'a jateminɛ fala ye min ye farafinna y'an yɛrɛ Mali an ye filanan fana ye CEDEAO fana kɔnɔna hanfala ye jamana 17 bɛ CEDEAO kɔnɔ an ye filanan ye jɔnni m'an ɲɛ ye fala ye o ye Nizeriya ye n'i ye Nizeriya jɔyɔrɔ ta k'a lajɛ farafinna kɔnɔna na maa minnu ka sɔrɔdasiw sigicogo ka ɲi kosɛbɛ farafinna kɔnɔna na ka kɛ ni kimɛli in ye Nizeriya ye sabanan ye diɲɛ yɛrɛ kuru kara bɛɛ lajɛlen kɔnɔna fala ye Nizeriya ye 33nan ye n'i ye anw jateminɛ k'a lajɛ fala ye farafinna kɔnɔ Mali ye 17nan de ye diɲɛ kun bɛɛ lajɛlen sɔrɔdasiw faralen ɲɔgɔn kan anw ye 104nan ye fala ye yɛlɛma in a sɔrɔla min fɛ o ye musaka fɔlɔ ye sɔrɔdasiw musaka min donna u ka minɛnw na u yɛrɛ dagayɔrɔw u ka baara kɛcogo u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri ni timinandiya su ani tile min ye bamajuwale kɛbaaw ye nin y'a san 2 ye u tɛ ka se sɔrɔ u ka kan foyi kɔnɔna na u tɛ ka se ka foyi sɔrɔ ka min ye wulikajɔ la armée bɛ yɔrɔ o yɔrɔ bi a bɛ se k'a ka baaraw kɛ fala ye ko maa min bɛ an kɔ min ye UEMOA kɔnɔna na o ye Côte d'Ivoire ye Côte d'Ivoire UEMOA la ale ye filanan ye Mali ye fɔlɔ ye diɲɛ kɔnɔ fala ye n'i ye Côte d'Ivoire jɔyɔrɔ lajɛ o ye 108nan ye farafinna kɔnɔ 20nan don n'i ye Côte d'Ivoire kɔfɛ sa fala ye jamana mun bɛna sa n'o olu ye sabanan ye ka da Mali kan o ye Niger ye Mali ye fɔlɔ ye Côte d'Ivoire ye filanan ye min ye Niger ale ye sabanan ye diɲɛ kɔnɔna na Niger ale ka jɔyɔrɔ o ye 120nan ye farafinna wolomasiri tabaw ka gun kan 26nan o de jɔyɔrɔ bɛ Niger bolo min ye nin 3 ye fala ye olu fana kɔfɛ i bɛ Senegal ye ka Burkina ye ka Benin ka o da olu kan a bɛ komi Senegal ye 4nan ye Burkina ye 5nan ye Benin ale ye 6nan ye UEMOA o hukumu kɔnɔna na wa n'i ye farafinna fana ka jate ta wolomasiri ta b'a kunda Burkina ale ye 29nan ye min ye Senegal ye 29nan ye Burkina ye 30nan ye 35nan farafinna gun ka fala ye min ye Benin o jɔyɔrɔ bɛ ale bolo diɲɛ kuru kara jɔyɔrɔ ko la Senegal ye 126nan ye min ye Burkina Faso ye ale ye 127nan ye min ye Benin ye ale ye 138nan ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la diɲɛ jɔyɔrɔw la fala ye ko min bɛ jamana bɛɛ lajɛlen ye global power maaw ka jateminɛ na farafinna bɛɛ lajɛlen wolomasiri taba min bɛ bɛɛ ɲɛ o ye Egypte ye o ti falen o fala ye sabula olu ka minɛnw n'u ka baara kɛcogo o dɔnnen don u bɛ baara kɛ cogo min na san kalo 12 min ye olu yɛrɛ kɔni n'u tɛ nin kana kɛ Américains ye wa diɲɛ kuru kara kɔnɔna fala ye Egypte fana ye 19nan de ye nin ye kimɛli ye min kɛra global power maaw fɛ ko Mali armée bilama fala ye an jamana 8 n'o ye Mali Côte d'Ivoire Burkina Niger Sénégal Benin Guinée Guinée Bissau minnu bɛ an fanfɛ bolo fɛ fala ye o jamana 8 Mali bɛ bɛɛ ɲɛ a ye fɔlɔ ye o la farafinna kɔnɔna na fala ye an ye 17nan ye diɲɛ kɔnɔna na an ye 104nan ye wolomasiri tabaw ka gunda armée ko baara min kɛra a kɔnɔna na ko ka foli ni tanu kɛ ka ɲɛsin furancɛla fanga maaw ka baaraw ma sabula ko in bɛɛ lajɛlen daminɛna san 2020 o san fo kana se bi ma armée don o don a bɛ fɛn kuraw sɔrɔ a bɛ minɛn kuraw sɔrɔ nin y'an ka sɔgɔmada in na nin ye cadeau ye nin ye jumɛn ye cadeau don a bɛ di jɔnni ma a so ayiwa a so ko nin ka sɔgɔmada in na cadeau ye nin kɔni nin ye cadeau ɲuman yɛrɛ fala ye ni cadeau tɔ tɛ kelen an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na ni kibaruya tɔw ye